bisimila Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ fo Mali kɔkan bi ye tɛnɛn juin kalo tile 8 san 2026 Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw dan se don kibaru ale kɛnɛ kan. Kunnafoni di daminɛ la bi an ka bi kunnafoni gale bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmaa la Général d'armée Assimi Goïta kunun kari juin kalo tile 7 san 2026 an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ale ye maison de pipi Kurumo karili kɛ ni yɔrɔ kofɔlen ale kɔni jɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka wolomasigi tabaw ka denmisɛnninw fo ka taa se maa minnu olu kɔni jɔda bonyana kosɛbɛ jamana baara hukumu kɔnɔna la min senfɛ ni maa kofɔlen minnu kɔni somɔgɔw olu tora jamana ka kɔkɔrɔmadoli baara o senfɛ o hukumu kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta a ye nin yɔrɔba in kɔni jɔ ni k'a di denmisɛnnin olu ma min bonya bɛ taa i jɔ hectare 2 bonyanko la kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni jɔra denmisɛnninw de ye denmisɛnnin masinɛ minnu masaw olu kɔni fatura an ka jamana lafasali baara olu hukumu kɔnɔna la min senfɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni ale laɲini kɔni kɛra kabini san 2021 a lawaleyala kɔni kɛra san 2026 kunun kari juin kalo tile 7 san 2026 maison de pipi ale Kurumo karili kɛra an ka jamana ɲɛmaa ale fɛ fɛn min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye yɔrɔ caman olu kɔni bɛ nin yɔrɔ in kɔnɔna la min bɛ tali kɛ siso fo ka taa se denmisɛnw olu ka ɲɛnajɛ yɔrɔ ma min senfɛ an ka jamana ɲɛmaa ale kɔni ye bolimafɛn caman kɔni bila maison de pipi ma olu ka bolo kan yaasa fɛn kɔni ye denmisɛnnin masina minnu ye minnu bɛ yen nɔ u ka taga ni ka seginw olu bɛ se ka nɔgɔya cogoya minnu na o dɔ bɛ tali kɛ bolimafɛn sen 2 fo ka taa se bolimafɛn sen 4 olu ma. Halisa an bɛ to an ka jamana ɲɛmaa ale ka kunnafoniya olu kan kunun kari juin kalo tile 7 san 2026 an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta o bɛnna ale ka san 5 fanga ɲɛnɛmayali ma min senfɛ ni dun kofɔlen ale kɔni ɲɛnɛmayara Palais des Sports la Bamako kɛnɛ kofɔten kan fɛn kɔni ye jamana maaba caman olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan fo ka taa se jamanaden caman olu ma ni k'u ka nisɔndiya an'u ka kɔkɔrɔmadon ko o yira an ka jamana faama la ni k'a yira k'a fɔ a bɛ ka baara min kɔni kɛ halisa a ka taga n'a ye o fɛ yaasa fɛn min ye Mali kura ye o ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin kɛnɛ kɔnɔna la fo ka taa se maakɔrɔw ma yaasa jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ni k'a jira la k'a fɔ fɛn min kɔni ye jamanadenw ye u b'a kɔ bi u b'a kɔ sini o hukumu kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ale ka san 5 fanga o ɲɛnɛmayara kunun kari juin kalo tile 7 san 2026 Palais des Sports la Bamako. An bɛ don état-major général des armées ka kunnafoni dili olu kɔnɔ kunun kari juin kalo tile 7 san 2026 kɛlɛkɛcɛ ɲɛmaa ale ye communiqué kɛ ka communiqué min a bɛ jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ an ka wolomasigi tabaw ka lakɔlɔsili baara hukumu kɔnɔna la sanfɛ pankuru ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka dankari kɛ kulu marifatigi maa 20 bonyanko Gawo mara la Doro ale bɛ Gawo Sahel tilebiyan fan fɛ min senfɛ an ka wolomasigi tabaw ye ci kɛ ka ɲɛsin kulu marifatigi olu ma min kɛra sababu ye ka maa 20 olu bɛɛ lajɛlen kɔni faga fo ka taa se u bolominɛ olu ma o kɔfɛ o yɔrɔ kelen an ka wolomasigi tabaw ye ci kɛ ka ɲɛsin kulu marifatigi olu dakayɔrɔ ma min senfɛ u ka camion min kɔni kun bɛ yen nɔ n'a a kɔni kun falen no kɔlɔkɛ minɛn olu la ko bɛɛ lajɛlen alaki ko ban pewu ka bɛɛ lajɛlen sisi k'a kɛ bugurujɛ ci sabanan o kɛra ka ɲɛsin tanti dɔ ma tanti ale ye mana bugusoma ye min senfɛ an ka wolomasigi tabaw ye dankari kɛ kulu marifatigiw dakayɔrɔ la fo ka taa se u ka bolimafɛn minnu kun bɛ yen nɔ ka bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'a ban pewu o kɔfɛ Sandare Kayi mara la sanga damadɔ jateminɛ olu kɔfɛ an ka wolomasigi tabaw ye dankari kɛ kulu marifatigi maa 30 bonyanko fo ka taa se u dakayɔrɔ ma ka bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'a ban pewu état-major général des armées Jean-Élisée Dawo a bɛ kɛlɛkɛcɛw fo ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la ni ka tila ka jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ kulu marifatigiw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la an ka wolomasigi tabaw ɲini ka garan da u la. An bɛ
taga Kulukoro ka olu feno direction régionale de la protection civile ka jateminɛ kɔnɔna la a jirala k'a fɔ Kulukoro mɛkalo tɛmɛnen san 2026 maa 6 olu de bɔnɛna u ni na maa 314 olu de kɔni jokina kunnafuna olu y'a jira k'a fɔ maa 6 minnu bɔnɛna u ni na mɛkalo tɛmɛnen san 2026 maa 2 olu kɔni b'a la olu bɔnɛna u ni na ka da so bin kɔni senfɛ maa 1 o kɔni tora ji la ka sanga ni avril kalo tɛmɛnen san 2026 kunnafuna olu y'a jira k'a fɔ maa 12 olu de bɔnɛna u ni na Kulukoro mara la o hukumu kɔnɔna la direction régionale de la protection civile a bɛ lase kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma fɛn kɔni siraba bolilaw ye u ka siraba sariya olu bato ni ka dɔbɔ vitesse la yaasa fɛn kɔni siraba kasara o bɛ se ka dɔgɔya an ka jamana kɔnɔna la cogoya minnu la. An bɛ taa Yorosoka olu feno an bɛ don min na iko bi fɛn kɔni siman ye ale sɔngɔ kɔni b'a la ka yɛlɛ ka taa fɛ min kelen no ka jɔrɔ ni Ami kɔni bila Yorosoka olu la hakilina jiginna dɔgɔkun tɛmɛnen gouvernement kɔni kun ye sɔngɔ sigi siman tɔni kan min man tɛ ka tɛmɛ 24 kan an bɛ wagati min na iko bi fɛn min ye Yorosoka olu feno siman bɔrɔ kelen kɔni bɛ 1400 fo ka taa se 1550 ma ni wale kɔni kelen no ka jɔrɔ ni Ami kɔni bila Soka olu la an bɛ don min na iko bi. Forum panafricain des médias FOPAM ale tago fɔlɔ ɲɛnɛmayara tarata don juin kalo tile 3 san 2026 maison de la presse fɛ n'o o ye kunnafonidilaw ka soba ye min kɛra centre international de conférence de Bamako la juin kalo tile 3 san 2026 min sen fɛ jamana caman olu ka kunnafonidilaw kun bɛ nin yɔrɔ kofɔli na yaasa fɛn kɔni ye kunnafonidi ɲuman ye o bɛ se ka kɛ cogoya min na ani kunnafoni kolon minnu kɔni b'a la ka cari ni ka o fɛnɛ kɛlɛ k'o ban pewu kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn kɔni intelligence artificielle n'o ye IA ye ni ka ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ kunnafonidila olu ye o kan min senfɛ kunnafonidila caman olu kɔni kun bɛ nin kɛnɛ kofɔli na yaasa fɛn min ye kunnafonidi sariya ye ka ɲɛfɔli jɔnjɔli kɛ kunnafonidilaw ye kunnafonidi sariya yɛrɛ hukumu kɔnɔna la min senfɛ kunnafonidilaw ka ɲɛmaa Banjugu Dante ale kun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan fo ka fara kunnafonidi so sira caman olu kan. An bɛ taga Mayina a bɛ wagati damadɔ bɔ bi fɛn min ye Mayina marabolo ɲɛmaaw ye olu kɔni kun ye lase kɛ lase min kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye moto man ka ban olu ye moto ba fo ka taa se moto misɛnnin olu ma maa o maa i kɔni b'i ka moto co o de sɔgɔ n'o bɛ kɛ sababu ye ka jɔrɔ ni Ami kɔni bila jamana kɔnɔdenw na maa min ni i kɔni minɛna ni waleya jugu in kɔni na i ni min ka kan sariya siratigɛ kan o bɛ da i kan. O hukumu kɔnɔna la jumadon juin kalo tile 5 san 2026 Mayina marabolo ɲɛmaaw ye tabalen gosi ko kura ye min senfɛ u ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda min kɛra sababu ye ka moto caman olu kɔni minɛ ni waleya jugu in na ani ka tila ka moto dɔ olu kɔni minɛ vitesse hukumu kɔnɔna la ka da siraba sariyaw labatobaliyali olu kan o hukumu kɔnɔna la Mayina marabolo ɲɛmaaw bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ fɛn kɔni ye lase minnu bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka sariya olu bato sariya batobaliya o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw ye min senfɛ kɔni a b'a ɲini jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn kɔni siraba sariya ye olu ka bato jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa lakana ale ni an bɛ se ka kisi siraba ka sariya olu kɔni ma an ka jamana kɔnɔna la dɔ bɛ se ka bɔ o la cogoya minnu na. An bɛ don min na iko bi Bajankaraka olu fɛ yen nɔ fɛn min ye lakanako ye gɛlɛyaba kɔni b'o la Bajankaraka olu fɛ yen nɔ ka d'a kan avril kalo ni mai kalo tɛmɛnen fɛn min kɔni ye kulu marifatigiw ye olu ka bingani kɔni cayara kosɛbɛ Bajankaraka olu fɛ min senfɛ maa caman olu kɔni bɔnɛna u ni na fo ka taa se maa caman olu jasoli kɔni ma. O hukumu kɔnɔna la Bajankara procureur ale ye laseli kɛ lase min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ maa o maa ni i kɔni minɛna kulu marifatigiw olu kɔni kɔkɔrɔma donni olu la min senfɛ a kɔni ye sɛgɛsɛgɛli olu boloda maa o maa ni i nɔ yira kulu marifatigiw kɔkɔrɔma doli na min kɔni b'a la ka kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye Bajankaraka olu kɔni bɛ ka degun ani tɔɔrɔ kɔni sɔrɔ u sigiyɔrɔ la min senfɛ maa caman olu kɔni bɔnɛna u ni na fo ka taa se maa caman olu jokini na. O hukumu kɔnɔna la Bajankara procureur ale ye laseli kɛ min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ maa o maa ni i kɔni minɛla kulu marifatigiw kɔkɔrɔma donni na i ni min ka kan sariya siratigɛ kan i bɛ ɲangi ni o ye.
bɛ taa Sikaso ka olu fɛ yen nɔ ko ni taama ma ban bolo fifa o kɔni tɛ jɔ. An bɛ don min na i ko bi an ka lakana finitigilakaw n'o y'an ka wolomasigi tabaw ye olu ka wulikajɔ kɔni fanga bonyanen don kosɛbɛ. O hukumu kɔnɔna la Sikaso ka olu fɛ yen nɔ dugu min bɛ yen nɔ ko Jasajɛ an ka lakana finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka kulu marifatigi caman olu kɔni bɛɛ lajɛlen faga nin yɔrɔ kofɔlen na min senfɛ u kɔni Chinois maa 5 minnu jasolen kun don kulu marifatigi olu fɛ sanubɔ dingɛ dɔ la ko Masako ka Chinois maa 5 olu jasolen kɔni bɔ fo ka taa se bolimafɛn sen 4 den 3 olu ma. Nin kɔni b'a jira k'a fɔ an ka lakana finitigilakaw u cɛsirilen don sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen na jamana lafasali baara hukumu kɔnɔna la. An bɛ dugawu kɛ Ala ka sebaya k'o di an ka Mali finitigilaka olu ma fo ka taa se u jɛɲɔgɔn olu ma n'o ye Irisi finitigilaka olu ye fo ka taa se AES kɛlɛbolo cɛdenw olu kɔni ma. Commissaire Segadi Mamadou Kante n'a ka cɛdenw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ da musolaka dɔ kan ɲɛnaminimafɛnw tali ni a feereli hukumu kɔnɔna la. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn kɔni ni musolaka kofɔlen ye a kɔni siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye. Musolaka kofɔlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ Mariam min senfɛ fɛn min ye tramadol 250 mg plaquette den 20 ka fara tramadol 225 mg plaquette den 10 ka fo ka taa se tramadol furakisɛ 300 ma ale ni sachet cannabis den 75 ka fara Irizila paquet den 20 kan. An bɛ wagati min na i ko sisan OCS ni ale ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ye fo ka taa se a bolofara minnu kɔni bɛ yen olu ka wulikajɔ fanga kɔni bonyanen don kosɛbɛ yaasa fɛn min ye ɲɛnaminimafɛnw tali n'a feereli ye o bɛ se ka dabila an ka jamana kɔnɔna la cogo min na ka d'a kan kunnafoniya dɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ɲɛnaminimafɛn tali n'a feereli ye n'i y'a ta k'a jateminɛ sifilakaw olu de kɔni bɛ ala k'a feere ni ka tila ka ɲɛnaminimafɛn ale consommer n'a bɛ kɛ sababu ye ka hakili wasuwasu ni ka tila ka bana jugu ko kɔni bila ni ma ko fɔli ninnu na o de hukumu kɔnɔna la OCS ale ka wulikajɔ fanga kɔni bonyanen don su ani tile yaasa fɛn kɔni ɲɛnaminimafɛnw tali n'a feereli ye o bɛ se ka dabila ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la cogoya minnu na. An bɛ don min na i ko bi waati min na maa dɔw kɔni b'a la ka cɛsiri ni wulikajɔ fanga kɔni bonya yaasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya kɔni sɔrɔ jamana kɔnɔna la ani kɛbɛ ni cɛbɛ o bɛ se ka sabati jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na tajiko la o waati kelen maa dɔw olu kɔni fɛnɛ b'a la ka taji kɔni yuruku ni ka tila ka taji dogo o hukumu kɔnɔna la Direction Générale du Commerce et de la Concurrence ni o ye DGCC ale ka wulikajɔ fanga kɔni bonyana faaba kɔnɔna la min senfɛ u kɔni ye tɛgɛ da maa dɔw olu kan lavage dɔ la ni ka taji barikon caman kɔni minɛ fo ka fara ni maa kofɔlen ninnu kɔni kan an bɛ don min na i ko bi ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ kiiri tigilama olu ka bolo kan u ni min ka kan ɲangini na sariya siratigɛ kan o bɛna ɲangini o ye. Fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka ni logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka ni logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taga kɔkan kibaru la Nigeria ka olu fɛ yen nɔ Nigeria ye laseli kɛ lase min kɔnɔna la kunun karidon juin kalo tile 7 san 2026 fɛn a bɛ wagati damadɔ bɔ bi fɛn kɔni ye Nigeria karɔgɛrɛn diinɛ tigilamaw ye no olu ye Boko Haram ye u kɔni kun kɛlen don ka maa caman kɔni jaso Nigeria ka olu fɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna la karidon juin kalo tile 7 san 2026 Nigeria finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye worojugu tilebiyan fan fɛ ni ka maa caman kɔni jasolen bɔ karɔgɛrɛn diinɛ tigilama olu bolo
kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ maa dasolo minnu kɔni bɔra a maaw bɛ taa i jɔ fo maa 300 ni kɔ bonyanko la min senfɛ libération senfɛ fɛn min kɔni denmisɛnnin 2 olu kɔni bɔnɛna u ni na Nigéria ka olu fɛ yen nɔ juin kalo tile 7 san 2026. An bɛ don min na i ko bi Énergie du Mali ka cakɛda bolofara misɛnmanin minnu kɔni bɛ sigida caman na olu dɔw kɔni datugulen don o wale in kɔni kelen don ka gɛlɛyaba kɔni bila facture sarala olu la min senfɛ kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ fɛn kɔni facture sarala ninnu dɔw ye yaasa i ka se k'i ka facture sara f'i ka yɔrɔ jan de tagama ka i kunda cakɛda so dɔ olu kan yaasa k'i ka facture sara kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ cɛbani kalabankoro fo ka taa se kabala olu ma olu cakɛda misɛnmanin minnu bɛ Énergie du Mali ka bolofara la ni yɔrɔ kofɔlen ninnu caman de kɔni datugulen don an bɛ don min na i ko bi o kɔni kelen don gɛlɛyaba ye facture sarala olu kɔni bolo. Burkina Faso sanga ni cɛya ɲɔgɔndan minnu bɛ labɛn Burkina Faso jamana kɔnɔna la ni o ye misi ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la concours de beauté kunnafoniya bɔra Burkina Faso ministre de la communication et de la culture des arts et du tourisme yɔrɔ kunnafoniya min kɔnɔna la a bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔden kelen-kelenla bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ fɛn kɔni ye misi ye o tɛna na o balilen don Burkina jamana kɔnɔna la an bɛ wagati min na i ko sisan fo ka taa fɔ min kɛra bi tɛnɛn juin kalo tile 8 san 2026. Minnu sɔgɔlen tun bɛ Mali kunnafoni jabaranin la nin bɛ dan sigi an ka bi tɛnɛ kunnafoniya olu la aw k'an bɛn sini kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔna la Ala ka kɛbɛ ni cɛbɛ ko sabati jamana kɔnɔdenw u ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka sɛbɛya di an ka finitigilaka olu ma aw k'an bɛn sini kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan kunnafoniya lasera aw ma aw denmuso n'aw balimamuso Fatumata Sangare fɛ.